Alexi Ambifo ka kenyani ika yetawe ka Musa Bangali fene ka folike anga bima welele amena ali bisimila ni wakati ko fole nani we Amadou Maiga e ka bo CNT konnala ani Isa Kabasi bebe na masala kosowe mawala halaka mamun konni atante ka fo kubena fanga dafiri mireni abalila ola ni ngal chamon kon tegura Amadou Maiga la ay jabi mun ndi anga je kolulame Amadou Maiga ini sogoma ba isa ini sogoma Amadou Maiga ambena ewele ka nyiringal damadonu kila ka soyake kuma ka ca jamana kono bibina kosobe fanga d'Afrique kuma mini o fora dogo kuin gono ka beni kalo en kletani gele ana kletani flaye aywa jalaku bina fancama fenga aw ya kibariya solo cogodi aw munu be CNT kono aw ye kibariya aw ya ye cogodi d'accord isa kifo ajaranye ka fo malidi ka fo c'est vrai que gouvernement de communiquer ke akle douye biye ka fo ko aywa mado be no munu be faga Dakar fagala ka siga jamana ga progression jamana ga nyeta ga siga dangoro la ga jamana siya se samara kono donc gouvernement bora aya kuma fo ka dantige malidi onye nga mama to ko ko officiel ni sous officiel bala nga anw yɛrɛ bi conseil national de transition kɔnɔ yan anw damadɔni bɛ yen nɔ an b'a kalama k'a fɔ an ka maa dɔ bɛ yen nɔ n'o ye fitigilaka ye n'o donna CNT kɔnɔna la fitigilakaw ka kota fɛ ka d'a kan charte y'a fɔ ko CNT kan ka kɛ tila politigimɔgɔw société civile ale ni fitigilakaw olu ni ɲɔgɔn cɛ donc a bɛ o kota la a bɔra ayiwa CNSP mɔgɔw de yɔrɔ ka se CNT kɔnɔna la donc a yera k'a fɔ ko siga kelen bɛ o ma dɔ la donc a minɛnen bɛ k'a bila bɛrɛ la yasa ko sigatigɛli tɔw bɛ se ka ban o kuma kɛra ka d'a kan ko in mun kɛra k'a bɛɛ ɲɛbɔ ka ban maliden si ma bɔ ko in kalama donc ko in bannen de sa u y'a kuma labɔ ka sɔrɔ k'a ɲɛbɔ tɔ an y'a ye k'a fɔ ko in bannen k'a fɔ kuma min na de mɔgɔ dɔw bɔra u bɛ ka kuma kuntanw caman fɔ ka ɲɛsin CNT président ma anw ko o ye fili ani kodɔnbaliya kow ye ka d'a kan CNT président mɔgɔ minnu bɛ nin ko in na k'a nɔ minɛnen b'a la n'i y'a ka intervention yɛrɛ jateminɛ i b'a ye k'a fɔ kuma caman ani CNT président yɛrɛ tun bɛ kari ɲɔgɔn na kumaw la ko kuma bilasira kuma bɛɛ k'a ka kumaw lakile nka an kun bolo n ko finitigilakaw yɛrɛ dama don ɲɔgɔn fɛ mais ja a mɛnna olu b'a kalama k'a fɔ ayiwa a bɛ dibi ko dɔw la ale b'o dɔn ale n'a tɔw bɛ k'a jateminɛ u y'a to fo ko in selen a mɔyɔrɔ la tuma min na u ka sɔrɔ k'a ko dan sira la ka sɔrɔ ka bɔ k'a ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ye maa min yɛrɛ y'o baara kɛ k'o ko bali k'o ko sa ayiwa ni a fɔra k'u bɛna kuma cɛjugu ta k'o ɲɛsin président ma anw ko o tɛ se ka kɛ anw tɛ jɛn n'o bi an tɛ jɛn n'o sini ka d'a kan CNT maa 120 olu ka kuma fɔli olu ka kɛwalew jugu ni mɔgɔw ye ko minnu kɛ i tɛ se k'o ta k'i b'o sanga maa kelen ma n'o ye président ye bɛɛ lajɛlen ni jogo de nana CNT kɔnɔ mun bɛ anw ni président cɛ dɔrɔn o ye baaraɲɔgɔnya de ye ka projet de loi b'u di ka gouvernement jateminɛ a banna n'o banna bɛɛ lajɛlen bɛ t'i ka baaraɲɔgɔnya la bɛɛ bɛ t'i ka denbaya la donc o de y'a to an ka kunun plénière la n'o tun ye jeudi don ye an ye code de douane b'u di code de douane tun kɛlen bɛ gɛrɛntɛ ye jamana yɛrɛ tun dɛsɛlen bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ a la anw y'a adopté kunun donc ɲɛnɛw ka kɛ an ye tɛgɛrɛfɔba kɛ k'an ka président kunbɛn ka discours kɛ k'a kumabɔ k'a fɔ a ye maliden cɛ a n'a muso u b'a kɔ u bɛ Asimi Goyita kɔ colonel cɛ 5 minnu kɛra sababu ye ka jamana in ka a yɛlɛmali sababuya daminɛ le 18 août 2020 an b'u bɛɛ lajɛlen fɔ u bɛ n'a fɔ tɛgɛdenkɔni 5 maa si kelen tɛ se ka don u ni ɲɔgɔn cɛ wa olu ka ɲɔgɔn ye ka kɔrɔ ni anw ye bi na anw minnu b'u bɛ ɲɔgɔn kan ni dɔw b'a kɛ i b'a fɔ k'u bɛ Asimi fɛ ka tɛmɛ Mali kan ou u bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ Asimi kan anw bolo an b'u kala ɲɔgɔn na de ka d'a kan an y'u dɔn ni o baaraw de ye Amadou wuli ka jɔ n'o tɛgɛrɛfɔ kɛ ka président kunbɛn k'a fu a ka cɛsiri a n'a ka fasojɔ la Amadou maa minnu bɛ nin nasuguyaw kɛ ka nin kuma ninnu fɔ bɔlɔlɔ sanfɛ yalima farati jumɛn b'u kan don nataw la CNT walima CNT ɲɛmɔgɔ yɛrɛ bɛna damakasi sɛbɛn don dɔw kama ka sababu kɛ kuma dɔ la tubabu b'a fɔ nin ma ko diffamation a dalu foyi t'u bolo a mɛnna maa caman bɛ yen nɔ u bɛ wuli dɔrɔn u bɛ bila CNT la u bɛ CNT président dɔgɔya u ma deli k'a y'o ɲɛ la u t'a dɔn u tɛ foyi dɔn CNT baara la nka n'an ko an bɛ kuma dɔrɔn a b'a fɔ ko vraiment olu bɛna don min na olu cɛ 5 a n'u tɔw u bɛ baara in kɛ don min na u y'a dɔn k'a fɔ kuma sugu bɛɛ bɛ se ka f'u ma nka ale bɛ mun ɲini dɔrɔn anw ka baara dɔrɔn kɛ n'an ye baara kɛ résultat final ka ko transition banna ko jamana sera k'a yɛrɛ sɔrɔ o de ka gɛlɛn ale ma donc
do na mi réunion bureau la na fa ya ba fa ko vraiment le kon tira anga ko tuta na yore ya décider ka fo e sango ne amina nye fo idi na kera pli on tena tout ni institution bureau de institution na tienti la yore mamki bureau amiti ka voter ka fo ni mo mo ni da kare ala ka horonya na ka dimela damela ka kalunda la amati attaquer tribunal la wa munu ma toro ore ka fo mado be munu meni ni wole kejugu nuke ulu be anga jamana nyema do krefe ulu na ko mo du donc on to famia ore kama siente président mena ba fo kanga na ke sabu e kana anga ko etuta na onya famia ka fo atiba c'est que sharia ribi mumbe bula ambela jilinga ni mu ya ke dro amese sharia ti la mo ma ya me ubu kuni mo do e bi c'est que kunu me temena kunu na kuma nyemalgi jaw numburu bibi na anfa me be no ashito ayo ngana nyina kunugo anga miriga po kunwe te mananya ni bibisi ayo Amadou wele kan juma bi bolo ka di jamana dem bela jelema ka kayani ni koyenye wala sanga baro kunche wele kambe no we sente president re mu ko sala bolo ko ako jamana ju blega akura di jamana la ta ni koro alsa kanga mbulu di nyoma anga je ga ko flanga jamana na kadaga alsa ki maklana alsa we fere bela jelena ka sika tankari jamana ina baba nyini bela jelen fe bela jelen ga wuli ki chetre alsa ki jo jamana e kelambe jamana ga kabe du dungala ga wuli jamana e ako we fitikila kaudi we marfa para wuli uri choisi wulu ni we adi jamana ma mbena donc ni te foye wulu ga bara la sanga janga anga ambulu nyoma anga sika ga jamana ko tiye kuno ayo de ke ga du doge afre banga kuma sanga no ye ka bela jelen wuli anga janga jamana indage anga mbulu di nyoma ga sika jamana ko tiye kuno malidi wanga nyoma kala nyona anga fraka ko kambe mo ko nyona kumlel maliki jaw anga fuli bai anga chesiri anaga wuli ga jola paso joli takasi e mirina nyumanka ambi fo Amadou voilà merci beaucoup merci Sira Mori Jawati aliga foli dumaini sidno markita atarana man ngaufino kabani sogoma amba du sogoma fanda to bota ya fo chugumi Sira Mori Jabate ale bangira samba kele keme kononto ani mugan nu nyona walma samba kele ni keme kononto ani bisaba abo oni nyogonche kaso eke oluye neveru kila kaufe no ya fo chugumi o bayira ka pale ni kasema de numbe boyoro kele oluni sedna numbe bo fangele onfe ayre ntanyana samba kele ni keme kononto ani bi shegi ani kononto 1989 o sani bini nyogonche me alsa ka donglu belame o ba ira ka fo ale joro buana ka so ka dongli kun axelembe ladili kama yere boraka ni mesno Sira Mori yere tanyana kabi sampa kele keme kononto ni bishegi ani kononto Sira Mori modende ye comédien do be na fa ko Namori oui Namori Damozo wa ha ko Damozo atoko rere Namori Sira Mori Jabate modende be ale kera comédien ademuso do dende yo kawa inti gani farankanu nuna aw me décryptage Canada ile awi sisani ube wala liko fo nya fo nya na ka fo so madina nya fo libina ke awi kuma simi kan odi enquête d'opinion isa kawa alebe nya fo likai Awa bisimila dakurunya kelen juma blasral kankan juma blasral kankan alsa ka do do jamana mi ni ala ye an karjiga do la kan an parajuru na tonso beke aye na be gele akona o wajibiya de do an kan an fana me ke gele akona ka so ke ni ya me jamana de on de do o la juma an be do ala ka degu munun ni oluwe jamana kono wakati na be kimiri ko jamana bi da dafiri to jole ase flakan wa jamana de on be avancer an be do alsa alaka anto ola ani fena ni tanya fenfe be no ndo be se kan no ya onye kabi abenyini kana san fla san sabanyo kona bon ameka nye kurada o nye kura filimu numbe ala no be tananye sira jugu fe alaka olu sira bo angoro nyuma munu bala na ala ban clean olu ma dongodo alaka nye show maka to odo anga makoro ye olu munu ye do odo na bo ananga karamogo ko alaka juma clear cha alaka juma seri irana alaka juma kama baraji amina ya rabi alaka do kelim bela dilemne kaba bidon kuma seni o enquête d'opinion ye folike ani oui enquête d'opinion ale fotugo werla wa fa ko sondage d'opinion ale nyiningali kene belebele bay nyiningali kene bami ni moko hake do beta walma jamana de hake do beta ka olu nyininga ka kuma kan do tako olu jetemde ku franyo ko nyininga wala aw hakina ijme ala
a tɛ kɛ ni mɔgɔ kelen ye a bɛ kɛ ni mɔgɔ camanba de ye minnu hali u tɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ale ni micro trottoir tɛ kelen ye micro trottoir min ni kunnafonidilaw b'a kɛ ka mɔgɔ damadɔnu ɲininka dɔrɔn ka na a kɛ a la mais olu ta bɛ tali kɛ ka na ka mɔgɔw yɛrɛ k'u to u ka lafiya ka a ɲɛfu ɲɛna k'a fɔ risque foyi t'a la i bɛna nin fɛn o fɛn fɔ a bɛɛ bɛ don hukumu dɔ de kɔnɔ hukumu min n'a bɛ kɛ sababu ye a ka dɔn jamanadenw bɛ lahalaya min na a bɛ fɔ ko enquête d'opinion tile kelen baara tɛ ka sɔrɔ kɛ ale bɛ wagati ni wagati dɔ de ta ani fana ni mɔgɔ hakɛ dɔ de bɛ jate minɛ walasa k'a équilibrer a ka se ka dɔn jamanadenw hakilina ye jumɛn ye jamana kunkanko a n'a tagaɲɛw kan a bɛ fɔ o de ma ko enquête d'opinion walima sondage d'opinion. Ok, a sugandira kun jumɛn na bi? A sugandira kun min na o ye k'a fɔ a bɛ ɲini ka na kabi san 2012 an ka jamana kɔnɔ Allemand ka fondation ba dɔ bɛ fondation min n'a bɛ wele ko fondation Friedrich Ebert olu bɛ nin baara in kɛ san o san kabi san 2012 o kɔrɔ ye k'a fɔ ko nin ye a tako 13 de san o san u bɛ malidenw ɲininka u hakilina la kuma minnu n'olu ka ca mɔgɔw da wagati o wagati u b'olu damadɔnu ta ka malidenw ɲininka olu la u kelen t'a baara kɛ u ni jɛɲɔgɔn b'a baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mɔgɔ camanba de bɛ taa nin baara in kama malidenw b'a la jamana wɛrɛ denw b'a la minnu bɛ taa a ɲininkaliw kɛ ɲinan ta san o san a baara yɛrɛ tɔgɔ dalen don ko malimètre malimètre k'a dɔn malidenw hakilina ye jumɛn ye u yɛrɛ kunkan ko ka kɛrɛnkɛrɛnnenya la actualité o de la ɲinan ta ye tali kɛ k'a daminɛ marisi kalo tile 13 k'a kuncɛ avril kalo tile 4 a baara bɛɛ kuncɛra ka sɔrɔ ka taa baaraw fara ɲɔgɔn kan a baaraw faralen ɲɔgɔn kan jaabi minnu dira ka jaabiw sɛnsɛn k'u classer k'a dɔn k'a fɔ ko a tigitigi nin de ye malidenw hakilina ye o de la o jaabi o de bɔra kunu ni bɔlɔlɔkannaw ni fɛnw bɛɛ kun kelen don a ye ka sɔrɔ kɛ maaw don minnu ni danaya b'u kan baara in na kuma o kuma san o san n'a kɛra danaya ba bɛ baara in kan alimanw dɔnnen don n'u ka danaya olu tɛ ko nasuguya dɔw kɛ o de la danaya ba bɛ baara in kan baara in kɔni jaabi bɔra Fanta Tumota kunu o de la jaabi damadɔnu anw ye a bɛɛ tɛ an bolo nka an ye damadɔnu sugandi a bɛ minnu da mɔgɔw tulo kan a fɔlɔ o ye jamana yɛrɛ lahalaya bɛ cogo di jamanadenw hakilina ye jumɛn ye jamana lahalaya la est-ce que jamanadenw nisɔndiyalen don jamana lahalaya la fondation Friedrich Ebert ka malimètre kɔnɔna la o ko 100 sara la ko maliden maa 50 bɛ yen nɔ minnu bi na olu nisɔndiyalen don ni jamana waɲa ye 100 sara la maa 50 olu ko k'olu nisɔndiyalen don ni jamana waɲa ye 100 sara la maa 20 ɲɔgɔnna bɛ yen nɔ olu ko k'olu kɔni ma nisɔndiya ni jamana waɲa ye. D'accord. O ye jamana waɲa ye. Malidenw jɔrɔna ko ye jumɛn ye bi? Qu'est-ce qui préoccupe les Maliens? Malidenw jɔrɔna ko 100 sara la maa 76 ɲɔgɔnna olu ko k'olu jɔrɔna ko ye lakanabaliya ye. 100 sara la maa 48 olu ko k'olu jɔrɔna ko ye insécurité alimentaire balontanya baloko dɛsɛ ko o de jɔrɔ b'olu la o ye maa 100 sara la maa 48 maa 41 bɛ yen nɔ olu ko k'olu jɔrɔna ko ye denmisɛnw ka barantanya ye maa 41 k'olu jɔrɔna ko ba bi na olu jɔrɔna ko ba ye denmisɛnw ka barantanya ye donc n bɛ segin a kan malidenw jɔrɔna ko ba ye jumɛn ye 100 sara la maa 76 ko k'olu jɔrɔna ko ba ye lakanabaliya ye 100 sara la maa 48 olu ko k'olu jɔrɔna ko ye balontanya ye 100 sara la maa 41 olu ko k'olu jɔrɔna ko ye denmisɛnw ka baarakɛbaliya ye 100 sara la maa 40 ko fantanya jugu min bɛ yen k'olu jɔrɔna ko ba ye o ye fantanya jugu 100 sara la maa 40 olu ko ten tɔ fanga cɛ furancɛ fanga kundama durée de la transition maa minnu ɲininkara olu caman bɛ yen nɔ minnu ko k'olu kɔni bolo fanga cɛ furancɛ fanga kundama kan ka t'i jɔ san 3 ani kalo 8 ɲɔgɔn na fondation Friedrich Ebert ka fɔ la ko 100 sara la maa hakɛ min ko k'a fɔ ko olu hakilina ye fanga cɛ furancɛ fanga ka t'i jɔ san 3 fo ka taa se kalo 8 ma o de cayara 6 retrait de Barkhane tali Barkhane tali 100 sara la maa 52 olu ko Barkhane tali min filɛ nin ye k'o bɛna kɛ sababu ye ka lakana sabati an ka jamana kɔnɔ 100 sara la
maa 52 olu kɔni ko olu kɔni bolo bi ko barkan tale min filɛ nin ko bɛ kɛ sababu ye ko lakana bɛ sabati an ka jamana marabolo kɔnɔ ka sababu kɛ lakanabaliya tun ye barkan yɛrɛ nɔ ye MINUSMA ka ko la ko maa joli bɛ yen nɔ minnu nisɔndiyalen ni barkan ka MINUSMA ka baara ye bi kɛmɛ sara la maa 13 ɲɔgɔn na olu ko k'olu nisɔndiyalen ni barkan ka baara ye kɛmɛ sara la maa 13 olu ko k'olu nisɔndiyalen ni barkan ka baara ye kɛmɛ sara la maa 43 olu ko k'olu ma nisɔndiya ni barkan ka baara ye cogoya si la mumɛ mɛ segin a kan ko barkan ka baara malidenw nisɔndiyalen don a la wa walima ma nisɔndiya la kɛmɛ sara la maa 13 ko olu kɔni nimisi wasalenba don barkan ka baara la kɛmɛ sara la maa 45 olu ko olu ma nimisi wasa sɔrɔ mumɛ MINUSMA ka baara la accord pour la paix et la réconciliation ka se ka bayɛlɛmali don a kɔnɔnaw la kɛmɛ sara la maa 49 ko olu kɔni hakilina ye ko falen ka don accord kɔnɔ kunkanko la kɛmɛ sara la maa 10 olu ko ayi ko foyi bolo man ka maga accord la cogoya si la Fanta Tumota an bɛ taa ɲɛfɛ gestion de la transition ka baara kɛmɛ sara la maa 67 olu ko transition bɛ ka baara min kɛ ko a bɛ ka olu nisɔndiya kɛmɛ sara la maa 28 olu ko olu kɔni ma nisɔndiya ni transition ka baara ye pipi na transition ɲininkali kɛra ko transition mɔgɔw la ɲɛmɔgɔw la ko aw ka danaya bɛ jɔnni kan ka tɛmɛ bɛɛ kan kɛmɛ sara la maa 72 olu y'u bolo ɲɛsin transition ɲɛmaaba ma Assimi Goïta k'olu ka danaya ba bɛ Assimi Goïta de ka transition maa ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen na ko transition maa ɲɛmaaw la ko aw ka danaya bɛ jɔnni kan ka tɛmɛ u bɛɛ kan kɛmɛ sara la maa 72 olu ko k'olu ka kɔni ka danaya ba bɛ président Assimi Goïta de kan ko aw bibi in na aw b'aw ka kunnafoni sɔrɔ min Fanta Tumota ni yɔrɔ lamɛn kɛmɛ sara la maa 38 ko olu kɔni kunnafoni yɔrɔ ko ye arajo ye maa 38 Mali kurukara kɔnɔ olu ko n'olu kɔni bɛ kunnafoni ɲini k'olu ka kunnafoni ta yɔrɔ ye arajo ye kɛmɛ sara la maa 27 olu ko k'olu ka kunnafoni sɔrɔ yɔrɔ ye télévision ye kɛmɛ sara la maa 11 olu ko k'olu b'u kunnafoni bɔlɔlɔ siraw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Facebook kɛmɛ sara la maa 8 olu ko k'olu kɔni ka kunnafoni sɔrɔ siraw ye internet tɔ n'o ye TikTok ni ani internet yɛrɛ o ye maa 8 kɛmɛ sara la maa 8 wɛrɛ bɛ yen nɔ olu ko k'olu kɔni bɛ kunnafoni ta da nin da mɔgɔw de b'a fɔ olu ɲɛna o ka sɔrɔ kɛ nin fɛn ninnu caman bɛ yen nɔ mais olu b'u ta barokɛyɔrɔ la kɛmɛ sara la maa 2 bɛ yen nɔ olu ko k'olu bɛ kunnafoni sɔrɔ sɛbɛnfuraw kɔnɔ Fanta Tumota k'a kuncɛ yuruguyurugu ɲininkali kɛra ko yuruguyurugu aw yɛrɛ fɛ Mali yuruguyurugu kundama ka bon wa a kundama ma bon kɛmɛ sara la maa 43 ko a kundama ka bon kɛmɛ sara la maa 38 ko Mali yuruguyurugu dan tɛmɛnen don kojugu ɲininkali kɛra ko aw yɛrɛ fɛ yuruguyurugu kundama ka bon yɔrɔ jumɛn ka tɛmɛ cakɛdaw bɛɛ lajɛlen kan kɛmɛ sara la maa 42 olu ko yuruguyurugu kundama ka bon polosiw fan fɛ maa 37 olu ko a ka bon kiiri tigilamɔgɔw fan fɛ kɛmɛ sara la maa 25 olu ko yuruguyurugu kundama ka bon an ka mairie de kɔnɔ Fanta Tumota anw ye damadɔni minnu sugandi nka a tɔ bɛɛ lajɛlen journaux tila bɛɛ bi ni Malimetre ka ni sondage bɛɛ a journaux tila bɛɛ kɔnɔ journaux fɛn fɛn n'olu bɔra bi a b'u bɛɛ kɔnɔ wa a bɛ hali u yɛrɛ Fondation Frédéric Ebert ka page Facebook n'a ka fɛnw bɛɛ lajɛlen kan donc ni mɔgɔ min bɛ fɛ k'a kunnafoni tɔ sɔrɔ a camanba bɛ u ye sondage belebeleba de kɛ i bɛ taa ka taa lajɛ yen kaba ɲininkali laban fɛn bɛ tali kɛ nin ɲinini ninnu na yalima nin jaabi minnu dilen filɛ tan maa bɛ se ka kala turu a la wa maa bɛ se ka kala turu a la k'a sɔrɔ kɛ maa minnu ye a baara kɛ k'a bɛ san caman bɔ u bɛ baara in kɛ wa kuma dɔw la fana ni
a baara mana bɔ kuma dɔ la a tɛ taa mɔgɔ jimi sira fɛ mais jamanadenw hakilina de don ni hakili b'a la san dɔ ta kɛra 2018 ta kɛra wagati min o ma taa mɔgɔ jimi sira ka sɔrɔ kɛ sondage tun y'a jira k'a fɔ ko n'an taara kalata la ko jamanakuntigi Ibrahim Boubacar Keita bɛ gagner hakili b'a la mais o ma diya mɔgɔ ye o wagati parce que mɔgɔ kun ɲɛ b'a la k'a fɔ ko Bamakɔ fanga bɛ Bamakɔ de la Ibrahim Boubacar Keita kun lagosilen don Bamakɔ mais mɔgɔw kun ma a jateminɛ k'a fɔ ko région kɔnɔ k'u bɛ taa ka taa mɔgɔw ɲininka burusi kɔnɔ dugu ni fɛnw bɛɛ lajɛlen na mais u y'a fɔ cogo min a kɛra o cogo la tɛ hali n'o ma diya Bamakɔ ka caman ye mais mɔgɔw y'u lagosi k'u ka sondage tɛ foyi a wagati mais kalataw kɛra u ye min fɔ a kɛra o cogoya kelen na ten o b'a jira k'a fɔ n'i y'a mɛn k'i bɛ danaya da mɔgɔ kan i bɛ a ka kɔfɛ baaraw de lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la a mɛnna u bɛ baara in kɛ wagati dɔw kɛra yɛrɛ mɔgɔw nisɔngoyara la u delila k'a fɔ fɛnɛ ni k'a fɔ ko Alu Boubacar ye 3e ye o ma diya mɔgɔ caman ye k'a sababu kɛ o wagati mɔgɔw kun fɛ ko Moribo Sidibew ni mɔgɔ wɛrɛw de mais sondage tun ye tiɲɛ ye wa o baara kɛra o cogoya ten donc danaya mɔgɔ bɛ se ka danaya sinsin u ka baara ninnu kan o de hukumu kɔnɔ ka misaliya ta u ka baara kɛlenw ye minnu fɔ ka kɔrɔ n'u kɛra ten ka sababu kɛ malidenw de bɛ ɲininka k'a sɛbɛn ka sɔrɔ ka taa bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. Siga foyi tɛ a la o bɛ dansigi sɔgɔmada in na walawalali la kaba ni folikanw b'i bolo. Folikan ye dɔrɔn ka jumafoli di n ka musokɔrɔba ma tanti Roki a fɔ Kati Fugala an bɛ jumafoli d'a ma ka tɔntɔn fo Aba yan fɔ Segukaw fɛ a n'a furumuso Diko an b'u fo Yata Sayi Bamindaw ani Jeli Baminata Danbele an b'olu bɛɛ lajɛlen fo Madu Jara n ka cɛkɔrɔba dɔ Segu yen nɔ an b'u bɛɛ lajɛlen fo ka Musa Jigiba fo Segukaw fɛ yen fɛnɛ an bɛ foli di kanubagaw bɛɛ lajɛlen ma Yorokaw fɛ yen nɔ an bɛ Talilakaw ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya Habib Tal a yɛrɛ kan ka sɔrɔ Bamakɔ yan an bɛ foli di u bɛɛ lajɛlen ma kanu yala k'Ala ka juma tile yɛrɛ caya Ala ka juma seli yira an na fana. Amina ya rabi kaba Ala ka dugawu kelen bɛɛ lajɛlen minɛ an b'an ka musokɔrɔba ka foli kɛ Safiyatu Tarawele k'a ni ɲɔgɔn tuma Aja Fatumata Lali Kuyate an bɛ sɔgɔmada fɛ foli di a ma an ma ɲinɛ Madame Sal Tanti Jabako a bɛ Banangabugu la k'a ni sɔgɔma Ogobara Gindo a bɛ Banangabugu sugu la an bɛ foli d'a ma an bɛ taa Kulikorokaw fɛ yen nɔ fɛn bɛ tali kɛ Kulikoro Académie d'enseignement ma ɲɛma i mana dɔgɔnɔ tɔw tɔgɔ fɔ i b'a fɔ k'olu y'i den mais i bɛ Ogobara fɔ ale fana ye n den o dɔgɔnɔw ka baba o de y'a surnom n den don a yɛrɛ b'a bɛɛ kalama an bɛ Kulikoro Académie ma ɲɛma fo ni o ye Monsieur Mokhtar Ould Umera ye an ka foli bɛ a ye ka taa se Ousmane Laji Bamba ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ Kulikoro Académie kɔnɔna na an kanubaga fɛn bɛ Kulikoro an b'u bɛɛ lajɛlen fo an ka musokɔrɔba bɛ yen nɔ Nafisatu Konate k'a ni sɔgɔma Abdoulaye Amayiga an ka foli b'a ye Kulbi k'a ni sɔgɔma fo yan fo Ɲamakɔrɔ kuranin na o tɛ wa ko dayi ko sɔgɔma an bɛ an kanubaga bɛɛ lajɛlen fo Aliou Sadia Mayiga école karamɔgɔ don a bɛ san ka sanga bɛɛ lajɛlen fo Jawoyi Keita an b'a ale fana fo nin sanga kofɔlen na Ɲorokaw fɛ yen nɔ an ka dibila baara kɛbagaw an tɛ se ka wuli bi n'an ma u ka foliba kɛ sabula dɔgɔkun jɛmukan o bɛ kuncɛ bi Seydina Umar Keita ale bɛ réalisation na Fuseni dɔw bolo bɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ la fɛn bɛ tali kɛ Mamadou Z Traoré la ale bɛ diffusion na Mohamed Touré Zie Burama Kone olu bɛ montage la an bɛ u bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 aw ni Ema Fifa minnu na u bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ dugu kunkan ko ale kɛnɛ kan o la tɛnɛn wɛrɛ 7h15 ni Ala ma basi kan na an bɛ segin ka ɲɔgɔn lasɔrɔ kunnafoniya o wɛrɛw kɛnɛ kan bon week-end à vous.